صلاة ربي مع سلامي على حبيبي خير الأنام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أمبالما سنة سافانا لجلكلاو أموفو كاو تاري تاري أو كلنا كسنة سافانا سواتي أو كجبرونو كنيواتينا ama irala k'a fɔ ni y'aw ka kɛnɛ sigilen kɛnɛ bɛ kuma aw ka ɲininkaliw jaabilu kan. Mɔgɔ b'an bolokɔrɔ bisa o y'an fa an'an ka cɛkɔrɔba an'an ka karamɔgɔkɛ Sheikh Mahmud Kuma. Sheikh Mahmud, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲɛbila kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balimaw ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan? Bismillahir rahmanir rahim. أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره وأعوذ بالله من كل ذنب وأستغفره وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد أمي ألتن أما بركدا وقف عن بسلام محمد بن نعم كشارك وجاياك أنا كسر وأنا كدكان مغامر تورا وكوني من يمين فوق التاسيل بيوما ankele ko fe ka masabain tamo ankele ko fe ka salikira banka ambe ale mo baje kulo ambu bela jeden fo wali mondo o fo ni che ko ka mo ko mana islamen kanu ala ka do an islam bela jeden islam fam ko ma ala ko kan islam bela jeden ala kan be sawaba ma an fota wa an ka keto bela. Note menaka boy Sheikh Mahmud Amadou ñingalu kon nano ambal ma do ñingal ke musulmanya kɔnɔna muso a tɛ bɛn a ka voyage fo a ka sɔrɔ a ka zuru maharaman dɔ b'a kɔ mɔgɔ min furu ani mɔgɔ min furu tɛ dan ani mɔgɔ min cɛ ko yala ko distance jumɛn bɛ yen muso kɔni bɛ se ka taa o la ka sɔrɔ o tigilamɔgɔ kɔni t'a kɔ. Ala kan an bɛ sababa ma a bɛ n'a fɔ i ka ɲininkali an bɛ segin a kan a bɛ komi n'a fɔ ni muso ɲininkalikɛla b'a fɛ k'a fɔ de k'a fɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam muso man ka taama k'a sɔrɔ cɛ t'a nɔfɛ ka ko lafara ka bɔ a ma parce que cɛ façon jumɛn dun de don cɛ min furuli tɛ daga a ye fiyewu furu ɲɔgɔnya dɔ sababu la n'o ye buranya dɔ ye walima masaya dɔ sababu la walima furu ɲɔgɔn yɛrɛ o ka ye a nɔfɛ hakili y'a faamu n'a fɔra zimaharam ye arabukan de a kɔrɔ ye jumɛn ye i ka lahɔrɔmamɔgɔ muso ka lahɔrɔmamɔgɔ i y'a faamu lahɔrɔmamɔgɔ ye jumɛn ye sisan mɔgɔ min furulen haramuyar'i kan ani i furulen don cɛ min ma olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ko zimaharam i y'a faamu n'i y'a jateminɛ a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn dama dɔw la yɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ furulen haramuyara cɛ kan muso kan mais o ye waati dɔ mana se a bɛ daga i k'o furu fɛn fɛn ye hurmal muaqqata ye o tɛ don zimaharam kɔnɔna na a bɛ komi n'a fɔ i furumuso cɛ muso cɛ muso o dɔgɔmuso i b'a dɔn furulen haramuyar'i kan k'a kɔrɔmuso t'i bolo nka e tɛ se ka k'o ka zimaharam ye cogoya si la nka basa munna i tɛ ka yɛrɛ basa waati ko de don n'a kɔrɔmuso tɛ balo la i b'a dɔgɔnin ta o tuma olu sen tɛ zimaharam na zimaharam ye de mɔgɔ minnu furulen haramuyalen don muso ka kudayi misaliya la a faw n'a mɔkɛw i y'a faamu ani a fanikini a fa ni minnu bɛ fa kelen ba kelen na walima ani minnu bɛ fa kelen na i y'a faamu i y'a faamu ani fana a denw a n'a mɔdenw olu bɛɛ lajɛlen furulen haramuyalen don muso kan i y'a faamu a bɔra minnu na ani minnu bɔra a la ani a bɔra minnu na olu ni mɔgɔ minnu ye mɔgɔ kelen ye b'a fanikiniw i y'a faamu ani fana a denw olu bɛɛ lajɛlen i y'a faamu olu si a tɛ bɛn ale ka olu si furu wala olu bɛɛ bɛ ale zimaharam a n'a furu cɛ fana ala k'an bɛ sababa kuma kun taara surunyana ni kosɔn zimaharam yɛrɛ kɔrɔ fana ka faamu o kumana sisan ni muso kan ka taa voyage jumɛn na a tigilamɔgɔ hamina ko ye jumɛn ye sisan masafa jumɛn dun de bɛ yen distance jumɛn de bɛ yen ni muso ka man ka taa o de la
fo cɛ dɔ ka ye a nɔfɛ a furucɛ walima a falakaw walima a denlakaw distance ko kira ma kuma distance kan sallallahu alaihi wasallam kira ma kuma distance kan nka ni ye distance lajɛ a bɛ kitabu caman na kitabutigiw dun tɛ fɛn fɔ u kun fɛ u y'u ka base yɔrɔ kɛ jumɛn ko sinsin yɔrɔ kɛ jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ye tagama minnu kɛ ni olu de tɔgɔ ko tagama i y'a faamu o tuma olu de tɔgɔ ko tagama olu dɔw ye kilo hakɛ joli joli ye i y'a faamu a bɛ komi n'a fɔ i kan ka kasuru kɛ voyage minnu na nka hadisa nana nin na min ye hadisa nana nin na min ye kilo hakɛ ye o tɛ dɛ kilo hakɛ ko t'a la tagama fɛn fɛn ni a bɛ don 24 heures kɔnɔ yawmun wa layla i y'a faamu muso man ka o tagama k'a sɔrɔ a furucɛ t'a nɔfɛ walima a falakaw dɔn walima a denlakaw dɔn falakaw ani denlakaw olu de tɔgɔ ko zimaharam ka fara i fɛn kan zimaharam na fɛn wɛrɛ bɛ don a la an b'o fana fara kan cɛ zimaharam dɔw bɛ se ka kɛ muso mɔgɔ min ye cɛ min ye i denmuso furu i denmuso dɔ furula cɛ fɛn fɛn ma o bɛɛ lajɛlen bɛ don i zimaharam o sa cɛ man ka e furu de fɔ ka taa sa mɔgɔ taara kan bɛ sa e furu ɲɔgɔnya tɛ na mais yawmun wa layla su kelen ani tile kelen ko na 24 heures kelen kosɛbɛ muso man ka o de kɛ taama na taa o taama na k'a sɔrɔ cɛ dɔ tɛ a nɔfɛ k'a kɔlɔsi cɛ dɔ tɛ a nɔfɛ ka ko la fara kan cɛ dɔ tɛ a nɔfɛ k'a tana kun ye jumɛn ye ka muso bonya de don muso kelen mana taa muso bɛ dɔgɔya a bɛ ye condition dɔw la a bɛ dɔgɔya ala ye muso bonya mais muso yɛrɛ de yɛrɛ dɔgɔya sisan ala ye muso bonya mais muso yɛrɛ de yɛrɛ dɔgɔya hali président n'i y'a bonyalen dɔ min kɛ n'a bɛ taa yɔrɔ la garde corps bɛ taa ala k'an bɛ sababu min ye distance ko tɛ a la masafa ko t'a la yɔrɔ janya ko t'a la voyage fɛn fɛn a tɔgɔ ko voyage n'i bɛ su kelen ni tile kelen kɔni kɛ 24 heures kelen i kana taa ni cɛ la ka t'i nɔfɛ i falakaw la walima i furucɛ kunda la walima i denlakaw la. n'o tɛmɛna ka bɔ yen Sheikh Mahmud ɲininkali dɔ ye ɲininkali kɛ a ko waati jumɛn de ka ɲi witiri seli la ala k'an bɛ sababa i b'a dɔn witiri seli bɛ daminɛ safo salilen kɔfɛ de safo waati mana dɔn k'i tilala safo sali la witiri seli bɛ daminɛ o de la nka sufɛ nafila fɛn fɛn ko sufɛ fɛn don a bɛɛ lajɛlen ka ɲi su dun tilamu su tilancɛ sabanan n'i ye su tila saba ye tile binni ka taa bila fajiri donni na n'i ye o bɛ ɛri hakɛ jumɛn d'o ma n'i ye o tila saba ye tilancɛ sabanan in dɛ o de nafila baraji ka bon kosɛbɛ o b'a sɔrɔ masaba in bɔra lariso sanfɛ ka na an ka kabakolo fɔlɔ in na mɔgɔ min b'a wele ka o ka wele ka jaabi ala k'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen jaabi o kumana su tilancɛ sabanan laban kɔni fɔlɔ tɛ dɛ wala laban tilancɛ sabanan a laban ka taa ka taara fajiri ma o waati de witiri sali ka ɲi ka tɛmɛ waati bɛɛ kan nka ni e mɔgɔ min ye dɔn k'a fɔ ko e t'o sɔrɔ safo mana sali i b'i ka sɛfɛ n'i ka witiri sali foyi t'a la kuma tɛ i ka ɲininkali bɛ waati jumɛn de kɛ. an balima dɔ ye ɲininkali kɛ tuguni a ko n'i bɛ yɛlɛ bolifɛn kan i kan dugawu dɔw bɛ yen ala kɛra a fɔ k'an k'olu dugawu ninnu kalan yala n'i yɛlɛtɔ y'o dugawu ninnu kalan dugawu ninnu a bɛ se k'i bali ka bɔ accident kɛli ma wa a tɛ se k'i bali. A bɛ se k'i bali ka bɔ accident kɛli ma kosɛbɛ kosɛbɛ hali ni accident kɛra e bɛ kisi duwawuba de don i y'a faamu mɔgɔ man ka yɛlɛ ka fɛn kan f'i ka duwawu in kalan i y'a faamu i b'a duwawu in kan subhana allazi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun i y'a faamu kuma i bɛ sɔrɔ ka alakira sallallahu alaihi wasallam duwawu min fɔ i bɛ o fɔ a kɔfɛ ala y'a kuma daminɛ kuranɛ kɔnɔ i y'a faamu kira ba sallallahu alaihi wasallam a tilala ka duwawu fana di an ma accident min a bɛ kɛ a duwawu n'i y'a kalan ala bɛ se ka i kisi duwawu yɛrɛ dɔrɔn sababu la.
se ka accident yɛrɛ fana bali ni duwawu in sababu ye ko a bɛ se ka e kisi ni duwawu in sababu ye cogo min donc ni ala wele i ka duwawu jaabi o ye ko bɛ bannen ye ko bɛ bannen ka duwawu kɛ ala kan ka duwawu jaabi amin an balima dɔ ɲininkali kɛ ko yala ko maa min k'ale to fitiri la a jiginna kɔnɔ k'a ma lansara siri o tigilamɔgɔ kan ka mun kɛ ka to fitiri sali la ja o y'a sɔrɔ ale kun m'a dɔn a hakili jiginna k'a fɔ k'ale ma lansara sali yala ale kan ka mun de kɛ an b'a fɔ a ye komi a ye fitiri daminɛ kaban a bɛ kɔntine ni fitiri ye i y'a faamu fitiri in bɛ kɛ ale ye nafila de ye sisan a bɛna lansara sali o fɛ ka segin fitiri kan i y'a faamu i b'a dɔn mɔgɔw fɛn minnu fɔra mɔgɔw ko sali la sali waati minnu ni a tɛmɛna i kan i k'u taritibu k'u dada ɲɔgɔn kan o de ka fisa kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ dɔw ko ko a ko k'u dada ɲɔgɔn kan u nana cogo min na ɲɔgɔn ye i k'u jugu sara ɲɔgɔn ye o cogo la ko o ma wajibi a mana kɛ ɲɔgɔn ɲɛ ma nin yɔrɔ in de la قواعد الفقهية أتلموه الخروج من الخلاف المستحب فنون كلنا فنفنا إكي يربو فنون كلنا إكا فنك من garanti لنو كلا كان بسبب ما ومن أما فاي أكا كنتيني فتيني يكو فوري كما يودام لكما وبكا ينافلاي وسموه يبسيكا سليلو ينجتم لكو فرلالو يبسيكا أجرما من أني أكا كنافلاي يبسيكا نافلا يبسيكا يرما كوكي فرلاي ولا mana bengen ya yara mako ke nafla yi mana usala bo baraji so nafla yara na kallan zara abe ko juru saba ko fe ka fitri sale Allahu akbar on am to sili babu kilen kono hafiza on bal mo don ni ko kale kon tarab kamme wa zafara ko sujud la fana ki ka do ke yala ka bana ka do ke ko na iba do ambe min fo mo ye sali kono kan na son shima ka fo sali kono Nyedo duwawu bɛ i ni ala de cɛ kuma in ye mɔgɔw faralen de ɲɔgɔn kan mɔgɔ n'a sen o sen mɔgɔ man ka duwawu kɛ kan foyi la sali la ni arabu kan tɛ i y'a faamu nka komi hadamadenw hamina kow ka ca fɛn kuma dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i man kunnen don sujudi la gundola ko de don i man kunnen don i bɛ min miiri k'a ɲɛsin ka taara ala ma o tɛ jate kuma ye o kuma ye fiɲɛ min bɛ don i kɔnɔ a bɔtɔ la nɛn bɛ a yɛlɛma k'a kɛ kuma ye wala tulo wɛrɛ bɛ min mɛn ni tulo tɛ min mɛn ka bɔ o bɛ jate miiri de ye i ye fɛn fɛn miiri kan o kan na sa o kɛra arabu kan ye o kɛra kan o kan ye o tɛ jate kuma ye nka an bɛ dɔ fɔ mɔgɔw ye min bɛ bila nin nɔ la min ka fisa ni ye i b'a fɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ala ye sujudi la masa banya ibrahim ka ni nana fɛn fɛn yira basa sujudi dɔw minɛ de ka teli ni y'a ye ɲininkali an bɛ ɲini kana san 10 ni kɔbɔ ɲininkali nani bɛna fan bɛɛ lajɛlen arajow la ni fɛn bɛɛ lajɛlen bawo basa mɔgɔ hamina n'a fɔra kama ko sujudi ye dɔw minɛ ka teli ka tɛmɛ lahala bɛɛ lajɛlen kan o kuma na e dun e ka kɛ bamanan ye sa e tɛ arabu kan mɛn i b'a dɔn a ko ɲagaminen don e hami kuma fo bɔda dɔ de ka k'u ye bɔda b'u ye silamɛya la o bɔda ye jumɛn ye ŋaniya min b'i la i bɛ astafurulayi fɔ i bɛ o kɛ ni ŋaniya fɛn fɛn ye k'i to sujudi la ala b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ i y'a faamu faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ni junubu kojugu la a b'i kɛ junubuya fa astafurullah kosɛbɛ wa yursilu alaykum a bɛ tila tuguni ni nafolo ko ni jiko gɛlɛya don nafolo ko don astafurulayi ko b'a bɛɛ lajɛlen fɛ a kelen b'o bɛɛ kɛ ni denko gɛlɛya don a b'o bɛɛ kɛ wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara fɛn bɛɛ b'a la faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumdidukum ila akhir al-aya b'a bɛɛ lajɛlen bɔ o kuma astaghfirullah kelen i bɛ a fɔ sujudi la k'i ni hamina ko fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ ala k'an bɛ sɔrɔ an bɛ o fɔ silamɛw ye n'i bɛ sujudi la hamina ko min b'i la n'i tɛ arabu kan mɛn i bɛ astaghfirullah fɔ ka a ŋaniya ni i ka ala deli ani ka hamina ko ye faamuya ko ɲuman ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛna ka bɔ yen Sheikh an balima dɔ ye ɲininkali kɛ a ko yala maa min n'a bɛ seli fana la sisan
ana na be joklen tara ka to sil fana yala na be joklen sara abi fatiha kalan ka sura wara da fatiha kan wa abi da fatiha kidema Ustaz Ahmad iba do ambe akira salawatu salawati wala salawati do beno par exemple c'est ça fitri lazara salfana ani safo baro nunu laba sabana ni nanina ibe fatiha kalala suran kala o mawajibiya menu ye suran kala fana akan foitala suran kala mawajibiya de mais abebe ka suran kala iba baraji so ya fam bo joko o folo ni flana de la a wajibere ka fatiha kala katla ka suran da ka sabana ni nanina na fatiha kelendron de wajibiya ni iye suran faraka iba baraji so ni ma faraka fara foitila joko sabana ani nanana ya fam bo ale ba fe ka ke joko labanye joko for kilentara ka momin to ibaro almami mana ko mana salam la ebe wuli ki kan labande sali o kuma yeli ebe da fatiha de mawa tari be suran do daka ngakilla o jabi rebe keshen tanana o kuma e ka nannan de do ni suran daka iba baraji ni ba daka fana foitila ni da na fatiha ma salikai ni sura do da kan fiti ka sallah masha Allah ibaro fajiri senten na fajiri koni o kona ibe sura do ka wajiro e do ko fly mana safo abe salwati minun ka ta fly abo de kala kan sa amin no to malaka wo ambal ma do nyingal ke akoko yala abe daga islamai itemeto kafiru ka kaburu sola ika dogo yawa Ustaz Ahmad ambe alimwa dokula ambo pefu ni je ukatuma ko kanyi kalima na fakabo ko sabe ni kalim ben ni kalim na fama bawle ibadu mo itemeto islamu ka kaburu la be do sene jurumi do ko be sarai ni fana tara da domina arabe mo fana kana mi be do ke ifana e ko na itemeto kafiru kaskaburu dola iko chrétien ani yahudi ani majusu ani minunta shila atebe eka do ke bolwe ani polisona boli botodo flanga fo aharam ya eka do ke hari nabi yuma minu nye ka mo fatule ko fa ina mina ko be do ko ala tlalaka jalagi kana do kafiri ko ni do manga kafiri shuwi aka kaburu chrétien wa kaburu do atebe ka do na wole islam ay ni fanye kira fana ni ni afa sallallahu alaihi wasallam no te manaka boy ambal ma do nyingal rajaba kalo ko ni ko ma Allah ma ko do ni ko yala bibbe yi ka be son Ustaz Ahmad ala kan beso ba ma ibaro ala kira sallallahu alaihi wasallam fan kata ala ka tabule ay ko ke jomina aka ke joyala ana ka foto ala anga ka nyama kanne amuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bora sungolo la makalo shin da faleso sungolo do rajaba kalo la horma kalo do ani la horma kalo to bela jele kilo franjira kalo ani salba kalo ani min betu wala sabatu lembe nona ranjaba annani nay ranjaba fasamantia kere nenti fasamantia fembe ranjaba kan ayo soro la horma kalo de no fe anolu bela jele ni kiri ka fo ranjaba adamna kalo kere ni la adisa fembe bala shi basa mais abi fasamantia soro ni kalo sabai olu nani nay ne no fe o kuma mo man kale ke adamna kalo yi ko na vale fana be to sabai fana tafe la ani lahorma kalo saba minun tɛmɛna furancɛla kalo ani sali kalo la yakantigɛ kalo ani muharram min bɛ da o kan olu saba min tugulen don ɲɔgɔn na olu ni ranjaba bɛɛ lajɛlen bɛ daraja kelen na min ashhurillahi al-hurum i y'a faamu n'i ye min kɛ a fana na a fana baraji ka bon ni kalo tɔ ninnu ye lahorma kalo de don a fana ni fɛn caman bɛ olu lahorma bɛ olu la kabini ala ye dugukolo da a kalo naani lahorma sigilen don masaba in kɔrɔ ranjabate adamana kalo ani nunun bebe kategori kelen de la ya fam ala kan be sababu mana na manya ki ba sun asuni ba tala
hadisa dɔw nana ko ranjaba y'a damana ko ye o hadisaw lafili o kɔrɔ tɛ k'i kana so ranjaba la o fana b'a fɔ k'a fɔ ko a sunni ma daga hakili jaka bɔ kosɛbɛ mais n'i ye lahɔrɔma kalo sun ko lahɔrɔma kalo i t'o baraji sɔrɔ munna n'i ye ranjaba tile 20 sun ranjaba la ko lahɔrɔma kalo mun i t'o baraji sɔrɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka fɛn bɔ yen kuma minnu man ɲi olu de bɔ yen minnu ka ɲi olu to cogo la fo a laban yɛrɛ mɔgɔ dɔ yɛrɛ b'a fɔ ko ranjaba yɛrɛ ko a fɛn foyi ko mɔgɔ man ka foyi to a la tɛnɛ ni alamisa i b'a sɔn i ka sunafila sun kɔrɔlen i b'a kɛ a 13 a 12 a 17 14 15 a y'a wolo bɛɛ de i b'olu sun ani lahɔrɔma kalo min fana don fana i ye o min kɛ furancɛla kalo la n'a baraji ka ca kadimu kalo dɔrɔn o bɛɛ lajɛlen bɛ ranjaba la mais ranjaba tɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ dalen o si de sahalen tɛ ani lahɔrɔma kalo tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ daraja kelen na o bɛɛ fɛ o bɛɛ kɔnɔna ko o bɛɛ batu baraji ka bɔn lahɔrɔma kalo don ni a kalo jɔra ka ban hali n'an bɛ kɛlɛ la an k'an ka kɛlɛ ɲɔngiri fo dɔ la na silamɛ ala k'an bɛ sababu o ɲininkali fɛn kɔnɔna la sa sew dɔ fana ɲininkali fɛ ko yala ko fasamatiya kalo de don ni mɔgɔ ma fana tiɲɛni kɛ o kalo kɔnɔ tiɲɛni tɛ bɛn kalo si n'i y'a kɛ o kalo kɔnɔ komi i y'o kalo in fana tana fana tiɲɛ o jurumu fana ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ na a tiɲɛni fana ka ca ni kɔrɔlen fana ye an kana n yɛrɛ tɔɲa parce que n'i yɛrɛ tɔɲa kalo tɔw kɔnɔ jurumu bɔra n'i yɛrɛ tɔɲa fana jurumu kɛrɛnkɛrɛnnenw de b'o fana na a bɛ kɔnɔ maka ye lahɔrɔma yɔrɔ ye i mana alabato min kɛ o baraji bɛ ca ni to ye n'i jurumu fana hali k'a laɲini o jurumu ka ca ni to ye alɔgɔ ninnu bɛ lɔgɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Sheikh Mahmud an balima dɔ ɲininkali kɛ ko yala i bannen kɔfɛ seliji ta la i bɛ se ka tulu mun wa i bɛ se ka tulu mun an b'a fɔ cɛlakaw ye nɛnɛ bɛ minnu ka dugu la walima sumaya ka ca minnu na ani musolakaw baro nɛnɛma yɔrɔ de nana ni tulu mun ye n'o tɛ funtɛnima yɔrɔ olu ka tulu mun tɛ tɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a mana kɛ ɲɔgɔn ɲɛma i tilalen kɔfɛ sali la a bɛɛ bɛ ka tulu mun a bɛɛ bɛ ka tulu mun ka kɔn saliji ta ɲɛ a bɛɛ bɛ ka tulu mun saliji ta kɔfɛ tulu mun ni sali fɛn foyi tɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɔw b'a fɔ ko tulu ka kɛ tulu sanuma ye o kuma fɔ kun tɛ o silamɛ bɛ taa lɛtulu de la kuma dɔw bɛ yen k'a fɔ kuma jaabi nɔfɛ nafa foyi t'a la i b'a fɔ ko ni tulu kɛra tulu sanuma k'a bɛ bɛn est ce que hali ni saliji ta tɛ o tulu nɔgɔlen est ce que o munni bɛɛ bɛ mɔgɔ la o tɛ bɛn o lɛtulu munni tɛ bɛn mɔgɔ la tulu min haramɛlen o tɛ mun na o kumana k'o fɔ nin nɔfɛ nafa t'o kuma fɔ de la o kumana an b'a fɔ a bɛɛ bɛn silamɛ ka tulu mun i yɛrɛ la ka kɔ saliji ta ɲɛ n'a y'i diya n'a y'i diya saliji ta kɔfɛ i bɛ tulu mun i yɛrɛ la foyi t'a la ala kɛra tun bɛ tunu mu a kunkolo la kana yuli hinɔgɔ ban i y'a faamu ala k'an bɛ sababa ma ala k'an kana n'a ye tulu mu a na fana a tun bɛ tila a bɛ saliji ta o a to ala jɛdu dolu wulu ala k'an kana Sheikh Mahmud waati na cogoya kama sa technicien bɛ ka signale fan bɛɛ fɛ sa ko waati kɔni a sera kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balimaw ma nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma kɔfɛ mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ la u ka weleliw ka ca an bɛ bɛɛ lajɛlen considérer nka kɔfɛ mɔgɔw ka ko ka bɔ an bolo kosɛbɛ ka d'a kan o cɛsiri min bɛ o la silamɛya na fɛn fitinin tɛ o bɛ tunga na u taara o halala ɲini kosɛbɛ ɲininkali bɛ se k'a fɔ a plupart bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ale de fɛ an bɛ kɔfɛ mɔgɔw fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɔra i sigiyɔrɔ la ka taa tunga fɛ k'i taara fɛn ɲini i y'i ka mɔgɔw bara bila mɔgɔ min bɛ bɔ Côte d'Ivoire i ye Côte d'Ivoire bila ka taa France fɛn ɲini na an b'o bɛɛ fɔ mɔgɔ min fana bɛ Laginɛ i ye Laginɛ bila ka taa Côte d'Ivoire fɛn ɲini nin bɛɛ ye tungarankew de ye walima Laginɛ kan min taara Angleterre fɛn ɲini na olu bɛ an lamɛn an b'o bɛɛ fɔ walima Malien min taara Chine walima fana Burkina kan min taara Congo jamana na an b'o bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a f'u ye u bɛ sira min kan u ka tɛmɛ a kan dɛ u jija foyi tɛ silamɛya ma diɲɛ hɛrɛ lahara hɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ silamɛya de la kira ye o de fɔ an ye wa ni mɔgɔ min y'a ta fana i b'a ye a jaabi tɛ bila ka hali lahara dɔn ma kɔnɔ silamɛya kunnadiya kɔni i bɛ o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ hakili lafiya la ala k'an n'u dɛmɛ an b'a fɔ k'u cɛsiri
be ka mi cɛsiri minnu kɛ u k'u janto u faso la u tuma na fitna ka bon bi u kan'u da don muso ka jamana fitna na fitna de degun jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛna wuli ka hadamadenw to a la n'i y'a ye ni e mɔgɔ min kɛ i sen t'a la sini ma sini i b'i sen don ne yan fɔ a cɛmancɛ la an b'a fɔ u taara baara minnu na tungaw fɛ u k'u cɛsiri u ka baara la ka n'u da don muso ka jamana problème la u ka dugawu kɛ fana ala ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen tigɛ problème ala k'an bɛ sababa ma ni cɛ u ni baraja ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdaus min ghayri sabiqati azabin wala iqabin insha Allah. An balimaw nin bɛ dan sigi an ka nin sigida in na an b'a fɔ aw ɲɛna a k'an bɛn sigida wɛrɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. رائد الحيران فيه من علماء لرفعة القرآن فيه من خبراء المواد بالإمكان سنتي في جميل رائد الحيران كلهم نبلاء لجهرة الكتمان كلهم بنشاط بدوره الاتقان سنتي في جميل رائد الحيران سنتي بمكين مبين الفرقان ناصر الإسلام منور الأذهان